e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Utukalo tile 25 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ sanga a n'a ka wagati an b'o foli k'aw ye dante o foli min na kunnafoni a waati selen de a y'o bisimila. Fundamla bi ni wati na ayirala ka fɔ sɛnɛkɛlaw fɛ ko sanji kɔni ale bɛ ka na kɔsɔbɛ yɔrɔ caman na an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa Kayi Banjagara ka tɛmɛ Segu mara o fɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni olu nisɔndiyara kɔsɔbɛ ka sababuya kɛ ɲina sanji kɔni u nana ka tɛmɛ san tɛmɛnen taw olu kan sɛnɛkɛlaw u y'a yira ka fɔ ko n'a kɔni tora nin cogoya la kɔni ko ɲina samiya kɔni ale bɛna ja. Tabakɔrɔ logement sociaux maaw ye olu kɔni sunɔgɔ kun tigɛlen don olu la ka sababuya kɛ olu kɔni tun tɛ miniji ɲuman ni ka o sɔrɔ u sigiyɔrɔ o la an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sanu jiko ani kuranko koɲɔgɔn ma ale n'o ye Lamine Seydou Traoré ale kɔni wulila ni ka taga i ɲɛ da nin ko koɲa ninnu kan walasa ka se ka a ɲɛdɔn gɛlɛya min bɛ u la kɛrɛnkɛrɛnna sa u ka jibɔnɔ bɛ yɔrɔ min na sa ni o de ye watagulu min ni ale jimbodo milimètre cube bɛ t'i jɔ fo 6,000 ale ni 4,000 o la ani fɛn min ye somajafu ɲama ye sa n'o kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani wagati in na fɛn min ye tabakɔrɔkaw ye u bɛ se k'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ robinet kɔni u nana u ka yɔrɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen o fɛ musolakaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2011 olu bɛ nin gɛlɛya in o kɔnɔna la walasa olu kɔni ka miniji ni ka o sɔrɔ f'u ka wuli su nɛgɛ kanɲɛ 4 o wagati ka sɔrɔ ka taa ji o ta fɛn min ye bidon litiri 20 o ye sa o kɔni bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 20 o de tunna ka kɛ ni o bɛɛ lajɛlen sa fɛn min ye hali du dɛmɛdenw ye n'o o ye an ka baaradenw ye sa olu kɔni kun tɛ sɔn ni ka na olu ka yɔrɔ kofɔlen na ka sababuya kɛ jiko gɛlɛya o ye. Douane min bɛ Kajana ale bɛ Buguni o mara la sa a douane ma u kɔni ka basigi o kɔnɔna la sa o kɛra sababu ye ka bolimafɛn bolila dɔ ni ale kɔni tun bɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ni ka i kunda Côte d'Ivoire jamana o kɔnɔna kan sa u kɔni a ka bolimafɛn ni ka ale minɛ ka kɔnɔna ni ka o yuguba u taara bɔ wari bɔrɔ de ka bolimafɛn ale kɔnɔna la wari min ni a bɛɛ lajɛlen sefa wari o ye a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 240,000 de la. A yirala ka fɔ ko ni wagati in kɔnɔna sukaro ale kilo bɛna feere an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sefa wari dɔrɔmɛ 130 de la ni kuma in kɔni fɔra tɛmɛnen utukalo tile 22 siginin kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a kɛra an ka ministri min ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jagoko koɲɔgɔn ma ale ni jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sigili o kɔnɔna la sa maaw kɔni olu nisɔndiyara ka sababuya kɛ da kelen kɔni o sɔrɔla ni ka fɔ sukaro ale sɔngɔ la.
dɔnkilidala ba min bɛ yen nɔ ni ale madam Kuyate Jɛnɛba Sɛki sa Jɛnɛba Sɛki ale ka san 30 ɲɛnajɛw olu kɔnɔna la dɔnkilida o la sa min n'a kun y'a layidu ta k'a fɔ ko a ka ɲɛnajɛ o mana kɛ sa 100 o 100 a bɛ 60 ni ka o taga di an ka finitigɛlaka minnu ni olu tora kɛlɛ la olu furumuso minnu tora u kɔ sa k'a bɛ musaka ta ni ka di olu ma o kɔnɔna la sa utukalo tile 23 san 2022 a kɔni ye a ka layidu ni ka o timɛ ka se ka balofɛnw ni ka o taga di ni musolakaw ma balofɛn min ni a bɛ tali kɛ fɛn min ye malo bɔrɔ 120 n'o ye kilo 50 bɔrɔ ye sa ka taga se tulu bidɔn 120 ma n'o y'a 5 litiri ye ani tuguni fana a ye fɛn min fana fara kan o de ye safinɛ carton o 60 ye a y'o ta ni ka o di an ka kɛlɛkɛcɛ minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la olu furumusow n'u ka denbaya ma. Amita ansongo nantara ansongo sa ama kunda basi hausa ka n'u ka sigida dɔ ye sirabakan kasara kɔni kɛra no min n'a kɛra sababu ye ka maa kelen ni ka o bɔnna ni na ka maa kelen wɛrɛ ni ka o joge utukalo tile 23 tɛmɛnin sere bolomaw ka fɔla sa ko bolimafɛn belebeleba dɔ n'an k'ale ma nanzarakan na ko camion bɛn na ale de kɔni ye bolimafɛn sen fila maa fila kun bɛ o sanfɛ ni ka olu kɔni tan maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye dugu bɛ n'ale wele ko mɔnsongo o dugutigi ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen maa fila ninnu kun ye o de ye u kɔni tannen nin bolimafɛn in fɛ sa maa kelen kɔni ale tanyana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na nka kelen dɔ in kɔni u y'o ta teliya la ni ka taa n'o ye lapitaniso la. Bayangarani banka sa n'o bɛ an ka jamana camancɛ yan fanfɛla o la sa a yirala k'a fɔ a sɛnɛkɛlaw fɛ k'olu kɔni ma se k'a sɛnɛ ni ka o kɛ ɲinan san o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ lakanabaliya o ye u maa caman de bɛ yen nɔ olu kɔni gɛnna ka bɔ u ka dugu la maa marafɛtigiw olu fɛ sɛnɛkɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni fɛn kɔni ma kɛ kɔni baloko dɛsɛ kɔni o bɛ na olu sɔrɔ bayangara kɔnɔna la sa cɛkɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ u ka sɛnɛko koɲɔgɔn ma olu kɔni ye nin kuma ye ni ka ale tiɲɛtigiya k'a fɔ ko maa marafɛntigiw n'o ye karogɛrɛn diinɛ tigilamaw sa olu kɔni kelen don ni ka foro ni ka o tigɛ forotigiw olu la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ka da aw kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoni na yani an ka kunnafoni datugu sa i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ cogo min na tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye sanga a n'a ka wagati an tun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ko terrain de bɛ i bolo a bɛ wagati jan bɔ i t'a dɔn i ka terrain i bɛna jɔ cogoya min na e ka terrain a papier de titre foncier walima permis d'occuper de don tunga lafiya maaw bɛ aw ka terrain ale jɔli kama an kun y'a fɔ aw ɲɛna fana ko tunga lafiya maaw e maa min bɛ yen nɔ ko wari dafalen de b'i bolo i b'a fɛ ka i ka terrain ni ka ale jɔ i b'a ta ka di tunga lafiya maaw ma u b'i ka terrain jɔ ni k'a ban pewu ka a d'i ma damu ani lafiya o kɔnɔna la maa min fana bɛ yen nɔ i bɛ fɛ k'a jɔ dɔɔni o wari de b'i bolo u bɛ sɔn o fɛnɛ ma e maa min fana bɛ yen nɔ ko wari yɛrɛ tɛ e bolo kɔrɔ i sen don tunga lafiya maaw olu ka pari la pari min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'i ka so ni ka a jɔ teliyala damu ani lafiya o kɔnɔna la duplex ale maaw kɔni olu ka papiye o dafara ka ban olu ka tɔn ale papiye o clôture la nin wagati na maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu ka terrain de b'u bolo u bɛ fɛ ka kɛ villa 3 chambres salon o ye olu de ka yɔrɔ o ma fa fɔlɔ n'o olu ka pari ye o ma datugu fɔlɔ sisan nɔ ne bɛ bɛ fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn o la u ka nɔgɔ tunga lafiya ma u ka numéro u bɛna sɛbɛn an ka kunnafoni ale duguma i bɛ u wele walasa ka se ka i tɔgɔ sɛbɛn u ka tɔn na olu ta ye kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so tile o bɛ ta ni ka a d'i ma a tɔn na i bɛ euro wari 500 ani 80 ni ka o de bɔ n'o bɛ bɛn sefa wari 76 ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so tile bɛ ta ni ka a d'i ma tunga lafiya ma u nana an ka tungaranke olu lafiyali de kama o kuma i sen jona tunga lafiya ma olu ka tɔn na walasa i bɛ se k'i ka so jɔ damu ani lafiya o kɔnɔna la aw k'a mɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.